Alhamdulillah, Sheko Amadou Sidibe, Bango Amadou, Kambaro, Kadoni Jid Awa, Ambalema Uma, Kadi Salame Uma, Kadi Jamanade Uma, Ani Kono, Foli Bauye Kodwar Kadem, Foli Baye Burkina, Foli Bauye Franci, Europe, Foli Bauye Espagne, Dugu Bella, Ameriki, Kono, Sheko Amadou Kanubao, Bango TV Kuwaro Boucher, Sabunyuma Meja, Sheko Amadou Officieri, Ninga Aufo ka marhaba mamunume awa abone ka anga feunaje alaka ubaraji opmana malevia tneubala ani sabunyuma mamunu mago bike gresege fenye alata dibemo fiu alako ma yafita hilahi minan nas min rahmatan fala mumsikala akonne alay herami mla joanye oyitay ma tiseki bali ola kabini gresege kabini soro navolotiya kenaya shi ani bi dawla min soro jena konne odimo kabako matse ko minela we chedre wa ma yumsike fala mursila allah min ba'dihi wa huwa al-aziz al-hakim naye mami je femina kani yere sege ki to soro jomrete se ko dimo ale ala kofe ngo korote ka se ga dimo de akwa ale kofe ni jomi zirle do alala ala teriye mami ni noro ulula ala na kodoki o kama de kama yere de jejo opmana sa geresega sirala nere la don mami bo don nere la don ibo nyini ni nere la don nyini kanana ye bakorombegu la don opmana kasabi dobi ala ambo chogino la na mana mi odafi ni o kasabi osoro obi ma ke fenye nere la do ani bakorombegu la do opmana fendo be oba foko kononi la tulu mi bo yiri flade la abogadi shide la ani sho afeni bi bo iba fo tulu mani ni o tulu bani nzoro ko ke wolo la haya do bala ko o haya mi sebe ko kala ni o bara ibolo dengo de mana bange ibolo iba na shi doni ngo da kono o de ne bi ke sanfan e doni na munum bi qur'ane drushite o de oluwi mu de munum be o hakli binya ala fen yew o de unyi ala e sababu min fa ala fana do ni ala ba ke ka soro ni mani ngede ngata ke be ma do bi ko de nyenyi nga do ta nyenyi opmana yiri were fle sana blue bleni ngolobe blue bleni bagorovegu blue bleni sunzu blue bleni ni nunu varla nyonga ani shiladon geresege hayade bi sabe na kabo tabaraka lezila biyadi hili mulku wa huwa la kulli shay'in kadiru wa kalaka li mauta li hayata li yawliyakum ayyukum hagasan amala asuran beta yoromna bita da hage mina hadadu do de bala opmana na dana na sebera hagela ni maminye ninge akulijie jumashu abidu dala abi make na fulutigi ki geresege bunya ala eminfo odoy oyi opmana haya were fle obi baraka bo dugale blue keme o blue keme na azizu dayano wali kiramu wazizu dayano wali kiramu min fle sebe chugo min bala nimneni mami mala gunula mina anyefo na tifiye dabara la de bari hadama de nyale oti malda ni bi nyami nyanyo ne fe no te tinya kane ko ni fli le cho dugu moy ko fe ya ne re doke nye doke wanye dosoro nga ala barikada bi alhamdulillah rabbil alamina ma itifaka ba me ala e doke bango amadu nganga ala tando ni yeko ni togo ni nga bunya hake nganga ala fono ebi opmana be dande na folo kamode abinya do bulo nga tinya do bulo ma do bo chogola ala ti beke fenye opmana we soro sira doyi o kofe kono dimi gela mi ke muso mununa mununga kono dimi ka jugu ateba abeta to furunyaga meke tungulu wokono uba boka dimo ebita bla dagaro ka tobi ka mo ka jishene ka mi no kara kono dimi biba opmana muso minga dengo kuma bi do gresega bichen bubaga be yiri mine na bi ke yiri la ka yele o bubaga bogo ebito gbeshi ko ke dagaro ka jika ka mo ka sigibongo na muso bito ka aji yele ni shene ka mi ima yewa folo muso lasirito de kumbe bubaga bogo inworo ka nyimite ka yala na ekunko kono utamacho koro mi bala ni muso mi dete sigidron aboka de sigi aya jando ni furaro nunu ngana tunu awla to mi mege fuga kono no e tongun fi o bogo fana ba ke obi acho muso mi dete sigi abinyomo muso mi na deti balo fiew na deti balo yiri dobo la abibo lemuru kumunina dem amana gresega soro kalo saba abicien wali kalo woro dawta e kalo wolfla dawereta ya debi bange ma furela ma bi bange o Sheko Amadou frado no boriye ideti fatu kune ala bi deme ala o kofe mami
n'i y'a sɔrɔ k'e ɲɛ de bɛ bugu ta yiri min b'o la min n'o di ala kama pɔpɔgili ɲini i ye pɔpɔgili sɔrɔ i b'a duguɲɛ siɲɛ k'a bɔ a kan k'a don daga la k'a tobi k'a mɔ sɔgɔma k'a sɔrɔ i ma ɲɛ ko foyi la i bɛ to k'a ji sɛnɛ k'i ɲɛ ko ni ala sɔnna i na manaw sama b'i ɲɛ daw la dugu mana jɛ i n'a fɔ Baningo Amadu ma nɛgɛ a ye fura di yan i b'o ta ala kama i ka dugawu kɛ ɲɛ Seku Amadu kanubaw o kɔfɛ ni siri bɛ maa la kojugu min bɛ siri tigɛ k'a bɔ i la a bɛ fɔ o de ma ko dugalen ɲɛnɛ a bɛ njoro minnu ci ka jigin hali ni dugalezu ye san 700 kɛ i b'a sɔrɔ a njoro ninnu tɛ se dugu ma a bɛ giliw bɔn ka jigin mɛ a bɛ t'u gulosa ni dugu cɛ i b'o ɲusugu ɲini ka t'o tobi k'o mɔ i bɛ to k'i kun n'a ye ni ala sɔnna siri t'i minɛ a b'i bila maa min bɛ yen nafolo hakɛ dɔ ye gɛrɛsɛgɛ bonyali hakɛ dɔ ye min ye yiri dɔ bɛ ko tilebato yiri ni yiriw ja yɛlɛmana kɔrɔ fɛ ale ta bɛ yɛlɛma tile bi fɛ ale tɛ sɔn tile ka da ale furabulu kɔnɔ n'i y'o baara walahi n'o baara sugurɔtigɛ bulu sugurɔtigɛ o fara o b'a la i y'a mɛn jafakolo b'a la filenkolo b'a la haya min b'a la o gunolen don n din'o ji bari ni y'o ji ka ban o dɔnni kɛra ye populaire ye o ti ɲɛ yan an bɛ dɔnni in dɔ dogo n'an m'a dogo mɔɔw kɛra nsow ye dɔnni nsow dɔnni b'a tila bɛɛ kɛra o ye i m'a ye o tɛ wɔnɔ kalan kɛ bilen n'i y'a fɔ ta dɔrɔn u bɛ mɔɔw mago sa n'a ye sa k'a sɔrɔ u yɛrɛ t'a dɔn barika bɛ dɔnni de ɲɛ maa bolo maa ka sigi ten barika t'i la dɔnni t'i ɲɛ i bolo dɛ o tuma na hali maa min bɛ taa dɔnni b'a sɛbɛrɛ fɔ barika k'i labɔ n'o tɛ fu de don o tuma o min filɛ ni maa o maa fasar'o la bolo bɛ to ka wusu n'a ye k'a k'i koliji la i bɛ kɛ fɛn ye torojɛ den a nafolo haya dɔ bɛ yen o fana bɛ dilan torojɛ den kisɛ in na ni a mugu kɛra ji la i b'i ko i bɛ to k'i wusu i gɛrɛsɛgɛ t'i faga maa min da ye nɛgɛ piyɛsi feere nɛgɛ piyɛsi feerelaw ka gɛrɛsɛgɛ baara o bɛ kɛ fɛn min na nɛgɛ dɔ bɛ feere numuw fɛ o b'a fɔ ko nɛgɛfin n'i ye nɛgɛfin da i ɲi kɔrɔ i b'i ɲi ge a kan k'a kin e b'a fɔ ko n ye ɲi kɛ k'a cɛ sɔgɔ ni sen nka n'i y'a bɔ i da kɔnɔ i tɛ ɲi ɲɔɛ a la nka i b'a kin fa bɛ magaya don ɲɔgɔn nɔ mɛ n'i y'a bɔ i da kɔnɔ i tɛ ɲi nɔ a la e k'a fɔ ko nɛgɛfin bani n'i y'o sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ e ye kɛnkɛyeri feerelaba ye e b'a fɛ i ka kɛnkɛyeri ka bonya kosɛbɛ e ka Baningo Amadu yɔrɔ ɲini ta min m'a gora e yɛrɛ tɛn'o ye o kɔfɛ maa min n'a b'a fɛ ka tɔgɔba sɔrɔ n'a bɛ fɔ dolo dɔw bɛ yen o ye sadiw de ye minnu tɔgɔ ka bon kosɛbɛ surugunnu a n'a kusi o baara in ne bɛ kɛ o la mun bɛ se ka maa yɛlɛ ɲɛfɛ o la o tuma na n'i bɔra o la maa minnu ni u ka denko denw bɛ ɲɔgɔn bɛ tɛ den si tɛ kɛ maa ɲɛnama ye maa woyolen ye i b'u ye ten u tɛ kunnafoni o fura bɛ o la o ye kelen ye maa dɔ ka den bɛ bange 1 2 3 i b'a sɔrɔ a bɛɛ nabara ye walima dɔw ye fiɲɛ dɔw ye fura bɛ nin bɛɛ la a kana sigi ni denw ye ten n'i y'a ɲɛfɔ Baningo Amadu ye ne m'a fɔ i k'a ɲun i kana ka na n ka so dɛ e ka ne ɲininka bani n'i ye ɲininka an bɛ baro k'a kan o tuma ni y'i kunnafoni n'a ma ɲɛ nali kɔ i na na o n'a yɛrɛ tɛ sɔrɔ n bɛ se ka n jo sigiyɔrɔ la k'a labɛn o tuma na a b'o cogo la bilibana fura bɛ o fana la o b'o cogo kelen la sisan min bɛ maa ɲɛnakili fereke yiri duman b'o la Baningo Amadu fana ala y'o de nɔgɔya ma ne b'o kɛ maaw ye mun ka di maa minnu ka sugunɛ ko ka gɛlɛ o tuma na yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ ko sɔ o dɛbɛli in bɛ bɔ o la n'o kɛra i bɛna dɔn k'a fɔ de ala ye dɔnni dilan o tuma Baningo Amadu don k'a fɔ k'a marahaba ala ka banaw ban maa filɛ ni fɛn min d'a ma o la wolodon filɛ nin ye n'a ma saraka ka n'i yɛrɛ sɛgɛn koyi maa bangedon sarakalen de b'a to i bi don da la n'a ma saraka i ti don da la ni bangedon sarakala n'i ye cogo min na i b'a sɔrɔ i ka ko tun bɛ tiɲɛ ka tɛmɛ o kan hadamaden bɛ nin cogo la ntɛnɛn n'a don tarata n'a don araba n'a don alamisa n'a don juma n'a don samedi n'a don jumasi ni a don ni bɛɛ n'a don don maa bangelen ka kamankɔrɔsiw bɔ i la ka taa se bunsiw ma n'i y'a fɔ ko sɛ b'o wolodon saraka i y'a tigiw nɛgɛ nkalon don hali sagajigini tɛ se k'o kɛ o bɛ fɛn ni min ye gɛrɛ bi falen tura minnu kunkolo rɔ o de bɛ dilan n'o kɛra n'i b'a fɛ ka don dala joona o tuma na ntɛnɛn ta nturajɛ don tarata ta sangaba bilenman don o tuma na araba ta sabugu don n'u ko ɲabiri alamisa ta o ye ɔlɛ ye suratu bakara jigira misi min yɛrɛ tɔgɔ la o y'o de ye o tuma juma ta i b'i ɲɛna ta nturajɛ ni sangaba o bɛɛ ka kan nɔrdi o ye samedi ta ye amardi o ye jumasi ta ye mɛ a tɛ bɔ i kunfɛ haya b'a la o bɛ ta basumala kan yiri b'a la yiri saba don ni cɛ don yiri saba ni muso don yiri naani furu dun bɛ misi kɔnɔ n'a bɛ fɔ filafuru o fana b'a la ni nin baaraw kɛra k'i co yɔrɔ o yɔrɔ n'a cir'i ma n'i y'a ko k'a wusu i ka dondala kuma sera o ye ala yɛrɛ de ka kɛ ye ala ka banaw ban ala k'an sutura asalamu aleykum wa rahmatulah ajuru ka ala la